TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw maa minnu bɛ an ka don kibaru lamɛn diɲɛ don o don ani jabaranin ka di aw maa minnu ye an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ ye an b'a yira aw la k'a fɔ bi tɛnɛndon an bɛɛ lajɛlen b'a a kalama k'a fɔ kunu karido kalafili kɛra an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na fo ka bɔ maraw dɔ la mankanw kɛra nka n'i y'an ka faba ta k'a lajɛ a kow kɛra cogo min na sufiw ka ɲɛma n'o ye Elhasek Sufi Bilali Jalo ye ale ye laseli dɔ kɛ an bɛ n'o mɛn ani ko kɛra cogo min na kalafili kɛra cogo min na an bɛ o bɛɛ kunnafoni di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ Faransi jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka fɛn mun bɛ yen ni an k'o ma ko primaire an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan minnu taara tako filanan na maa fila n'o ye Alain Juppé ani François Fillon Nicolas Sarkozy ale sen bɔra la nka ko ne y'a yira k'a bɔ k'a fɔ k'a bɛ François Fillon de dɛmɛ o fana bɔlen kɔfɛ diinɛ taabolo la Sénégal i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka Grand Magal o sigira sen kan nin y'a sigiko 122 de dɔw yɛrɛ natɔ ka bɔ a kɛnɛ kan u ye kasara dɔ kɛ an b'o kunnafoni di aw bɛɛ lajɛlen ma nin de ye a bakurubaw ye an bɛ ninnu jaw yira aw la ani kunnafoni wɛrɛ minnu fana bɛ yen k'olu fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan a y'aw sigi sɔn dɔrɔn aw bɛna bɛɛ lajɛlen lajɛ kalafili nana kɛ an ka jamana kɔnɔ ka bɛn kunu karido ma novembre kalo tile 20 san 2016 an ka faba kɔnɔ kalafili nana boloda togoya mun na an ka maaw an ka cɛdenw olu tun bɛ kɛnɛ caman kan an k'o kunnafoni lajɛ Mer kalafili ma kɛ i n'a fɔ a kun laɲininen don cogo min na sabula maaw ma kɛ u kunna ko ye an ka jamana ɲɛmaa n'a furumuso y'u ka kala ta sigida 4nan kɔnɔ an filɛ yɔrɔ min i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn ma sɔrɔ fɔlɔ bureau de vote dayɛlɛnna nɛgɛ kaɲa 8 tɛmɛnen kɔfɛ sabula bureau ɲɛmaaw kun tɛ yen nɔ lakana tigilamaw ye lakana sabati kosɛbɛ faba kɔnɔ lahala cɛjugu ma ye kalata la bureau de vote bɛɛ datugura nɛgɛ kaɲa 18 an bɛ kunnafoni tɔw daw tulo kan donna nataw la Elhasek Sufi Bilali Jalo ni ale ye sufu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye kunun kalata la a bɔra ka taa a ka kalata sabula o ye faso de ɲumanya ye nɛgɛ kaɲa 13 dalagosile a bɔra Jikɔrɔni para la ka taa a ka kalata a y'a ka kalata so mun kɔnɔ an ko a ma ko bureau de vote 22 an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a bɔlen kalata la a yɛrɛ ye laseli dɔ kɛ an k'o lajɛ mana maa minnu ɲɛ b'an na nin yɔrɔ in na n'o ma wuli n'o kɛmɛ k'i sigi ko mɔgɔ jibi do i ka hakɛ dɔ do n y'a fɔ a ye kunu walanda la alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'o de fɔ ko hubbul watan min al iman mɔgɔ min kɛra faso fɛ o ye limaniya jɔ dɔ ye n'i y'i sigi ko sen t'a la i ma maa choisi k'u ye n fa du minɛ na u ye n fa furu minɛ na i ye malangolo de ta o de ye fa du minɛ na o de ye fa furu minɛ na anw tɛna jɛ n'o ye an ye maa minnu ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka danaya da olu kan an bɛna kɛlɛ fili ye k'a sɔrɔ ma juru ma don an kan na wajibi ko tɛ wa an tɛ san wa ni maa ma sanna y'i yɛrɛ feere kumana e de kɛra i ye ala jaba i ye ciba jaba i y'i yɛrɛ kun jaba ni tun ye Elhasek Sufi Bilali Jalo ye Cheikh Sadio Jakite ale ye ɲininkali mun tɛngu a la o fana tɛmɛnen kɔfɛ an b'a yira u la halisa kalata hukumu kɔnɔna la an bɛ don min na i komi sisan an ka maraw dɔ la kala ma se ka taa yen ka sababu kɛ mankan wulila kalata in yɛrɛ kɛra cogo min na an ka jamana kɔnɔ an k'o kunnafoni lajɛ Kaye Kulukoro Segu kalafili kɛra ka ɲa Mopti kɛrɛnkɛrɛn ma Douanzan lahala cɛjugu caman yera kunun kalafili yɔrɔ la Mali surasi 5 bɔnɛra u nin na u ka jɛkulu kunbɛ ka taa ni kalata sɛbɛn de ye wa bin kɛra u kan Douanzan sira la kunnafoni y'a yira k'a fɔ banbagaciw de kun don Tɔnbɔkutu sigida 52 la sigida 21 olu ye kalata Gurumararu sigida 9 na sigida 2 ma kalata Ɲanfunke sigida 8 na sigida 3 ma kalata Gao mara la kalata kɛra ka ɲa k'a danbɔ yɔrɔ 2 la olu ma se ka kalata Gao mara la kalata kɛra ka ɲa k'a danbɔ yɔrɔ 2 la olu ma se ka kalata k'a sabu kɛ kalatan sɛbɛn kun tɛ kalata ma se ka kɛ Kidal n'an tora farafina mara la kɛrɛnkɛrɛn la an bɛ taa Libi n'o ye Muammar Karafi ka jamana ye hali n'a sɔrɔ ale yɛrɛ tanyana k'a sababu kɛ u y'a fa a ka jamana kɔnɔ gɔn dɔ de bɛ yen o ko kelen don mankanba de siya filaw ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ maa 21 olu de bɔnɛra u ni la maa caman olu sabakɔrɔ joginna a bɛna walawala Kamine karido novamburu kalo tile 21 san 2016 kɔnɔ jɛkulu 2 ka mugu jugu ci ɲɔgɔn na maa 21 bɔnɛna u ni na mɔgɔ 50 olu joginna Libi jamana kɔnɔ nin bɛɛ sɔrɔla gɔn dɔ de nɔfɛ gɔn ye butigitigi dɔ de ta ye min bɛ Kadafa jamana kɔnɔ wa gɔn ye Uledi Siman jamakulu ekɔliden dɔ de banna o kɛra sababu ye ka fitina wuli
jamakulu fila ni ɲɔgɔn cɛ seba wa u ye ɲɔgɔn faga ni maramafɛn jugu ye ni jamakulu fila ka bɛnbaliya sɔrɔla Kadafi ka binni na san 2011 kɔnɔ Libi. Faransi primaire droite ani centre o sigira sen kan maa minnu taara tako filanan na o ye François Fillon ani Alain Juppé u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Nicolas Sarkozy ale sen bɔra a la sabula ale taara jɔyɔrɔ sabanan de la nka a y'a yira k'a fɔ ni maa fila ninnu na a bɛna maa mun kɔkɔrɔma don o de ye François Fillon a ko bɛ boloda mun kan an ka jɛ k'a lajɛ. A man di minnu ye François Fillon ni Faransi premier ministre kɔrɔ don ale de sugantira tako fɔlɔ la kɛmɛ sarada la a ye maa 44 sɔrɔ o kɛra sababu ye a ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Alain Juppé ɲɛ kɛmɛ sara la Alain Juppé ye maa 27 sɔrɔ Nicolas Sarkozy ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ Nicolas Sarkozy ni Bruno Le Maire y'a yira k'a fɔ k'u bɛ François Fillon dɛmɛ tako filanan na Nathalie Sisco Morizet taara Alain Juppé fanfɛ tako filanan na tako filanan bolo dalen don kari nata novembre kalo tile 27 san 2016. Inde an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka train sira ye kasara dɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye train a yira k'a fɔ maa 100 ɲɔgɔn na olu de bɔnɛra u ni la maa 150 olu de joginna ni kasara in senfɛ. Ni maaw hakili tora min na o ye mankan de ye mankan min bonyana kosɛbɛ wa mankan min n'a bɛ maa tulo geren u tun bɛ sunɔgɔ de la waati min terrain ye sira bila terrain ni bɛɛ ko a ma patina indoor a kun dalen kun don kɔrɔnfɛla kan u selen Kapur nin kasara y'u sɔrɔ kari don novembre kalo tile 20 san 2016 maa 100 bɔnɛra u ni na maa 150 jokina kosɛbɛ nɛgɛ sira taama de ka nɔgɔn ka taa dugu ni dugu Inde jamana kan nin kasara ɲɔgɔnna kɛra san 1981 waati min terrain sira bila ka jigi kɔ kɔnɔ maa 800 bɔnɛra u ni na o la. Sibiridon tɛmɛnen Senegal jamana kɔnɔ ka bɛn novembre kalo tile 19 ma san 2016 u ka diinɛ ɲɛnajɛba mun bɛ ni an kama ko Grand Magal a sigira sen kan nin tun y'a sigiko 122 de mun bɛ boloda san o san Senegal jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ɲɛnajɛw jara maaw dɔ segintɔ la olu ye kasara dɔ sɔrɔ nka ko bolodara togoya mun na an ka jɛ k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ. Moridi jɛkulu olu ka seliba ɲɛnɛmaya min de na Magal Tuba ye ma miliyɔn 2 ni kɔ bisimila u ka silamɛ tɔnba kɛnɛ kɔnɔ Tuba wa ni maa bɛɛ lajɛlen ta kun ye ka Sheikh Ahmed Bamba ka bonya ni a ka mɔgɔbaya lasegin a ma ani ka hakilina jigin kɛ a ye u ka nin seliba in ta ko 122 Tuba kun cɛra sibiridon sufɛ jamakulu minnu taara aw ka dɔn k'a fɔ olu segintɔ la maa 16 ni tora la wa maa 100 olu sɛbɛkɔrɔ joginna. An b'an ka kunnafoni kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye an ka musolakaw n'o ye an ka dulancila musolakaw ye olu tun taara Cameroun u taara walasa farafinna jɔnjɔn mun bɛ ni an kama kan musolakaw fanfɛ o ka ye a kɛnɛ sanfɛ wa u ye dulanci boloda kunu i b'a ye k'a fɔ u ni Nigeria de ɲɔgɔn sɔrɔ u ka bɔ ko fɔlɔ la Nigeria an minɛ ka an ba dɛbɛ dasi 6 ani kanagolo an ka bɔ ko filanan o kan ka kɛ araba nata n'an dasir'o la o y'an senbolo tulon na a ko kɛra cogo min na an ka kunnafoni lajɛ. Farafina jɔnjɔnba min bolodalen do farafina musolakaw ni ɲɔgɔn cɛ Cameroun jamana kan ka bɛn ni san 2016 ye poul be maaw kɔni y'u ka dolanci kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u y'u ka bɔko fɔlɔ kɛ ba Maliba ale ni Nigeria de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Nigeria ye Mali dasi 6 ani kanangolo Ghana ale ni Kenya ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ghana ye sebaya sɔrɔ Kenya kan 7 ani 1 Mali kan ka jija cogo bɛɛ a ka dolanci nata ka sebaya sɔrɔ o la yasa a bɛ se ka qualifier cogoya min na ka taa demi-finale la an ka samata sɛgɛw kan ka u ka bɔko filanan kɛ araba nata n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 23 ma san 2016 ani Kenya de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a dolanci bɛ kɛ Stade Lembe la nɛgɛ kaɲa 19 n'o dala gosira. TV Anwar filɛbagaw ni kunnafoniw de tun bɛ an bolokɔrɔ ko olu yira aw la ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ an ka cɛdenw kelen don ka olu k'u jɔ walasa sini fana kunnafoni kuraw ka na an k'olu bɛɛ lajɛlen jaw yira aw la walasa aw ka kunnafoniya sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen a ma se aw ka jabarani wɛrɛ lajɛ a y'aw sɔgɔlen to aw ka nin jabarani na an bɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen di aw ma kunnafoni nafamaw mun bɛ se ka aw kuma sirilen bɔ ka aw bilasira ɲuman kan Ala ka don wɛrɛ yira na.